Ici, 3 heures de temps. En 22 heures là. Beka Jisma Magret Chakorobola. Nous venons Gongwaou la Ouli. République Suina. Abarasaka Temekono. Kadou Kono ka Ambafou Safiatou Diarra. Madame Diallo ani Aminata. Oube Allemagne ambassade là. Malien munu segen ni Kongo ni nyani ni jagati fe utara uere dugumasira fe tungala Allemagne. Yanou ka bara soro geleya minyu soro papier ko soro lila. Voici 3 braves employés de l'ambassade d'Allemagne, de leur poche, sur leur fonds propres, ka waribu yere kun, pour aider les Maliens en difficulté en Allemagne afin que vous connaissiez qu'à papier soro dans leur démarche administrative. Témoignage des Maliens. C'est ça la mission d'une ambassade, d'un consulat, de personnel d'une représentation diplomatique d'une chancellerie à l'étranger. Allah kou me encore. Allah kou blome ou ka barala. Allah ka sara. Ni wale nyumandon ouye. Safiatou Diarra, Madame Diallo et Aminata, les employés de l'ambassade du Mali à Berlin, à travers vous, ambassadeur fou, et que personnel befou, ambassade Mali, ambassade de l'Allemagne, avec Baramike à la Kachea. Jumadon Polisou Bora, Forçati Unité Mimbe, Nabe Polisi Kono, Nyamugo Mineli, Kiveroya Charila Dien Kono, Katemeni à radio Mimelame Dien Kono. RFI est moufo à 2-3 septembre, Anga RFI la main. Donc au Mali, le commandant de la Forçat, la force antiterroriste d'élite malienne, a donc été placé sous mandat de dépôt ce vendredi. Son arrestation est liée à la répression des manifestations de juillet 2020, manifestations organisées par la coalition M5 RFP contre le président Ibrahim Boubacar Keïta. C'était juste avant le coup d'état militaire de la junte du CNSP menée par l'actuel président Assimi Goïta. La répression de ces manifestations avait fait une dizaine de morts et l'emploi de la Forçat suscitait beaucoup d'incompréhension. David Bachet, bonsoir. Bonsoir Zéphirin, bonsoir à tous. L'incarcération du chef de la Forçat n'aura duré que quelques heures. Oui, le commissaire divisionnaire Oumar Samaké, commandant de la force spéciale antiterroriste Forçat et du groupe d'intervention de la police nationale, le GIPN, a été incarcéré ce matin à la maison centrale d'arrêt de Bamako, ce qui a suscité la colère de certains policiers qui se sont rendus en nombre devant la prison dont le commissaire a été extrait il y a moins d'1 heure. La situation est évidemment encore assez tendue et floue. Le commissaire Samaké a été inculpé ce matin pour meurtre, coups mortels, coups et blessures volontaires aggravées et complicité à la demande du juge d'instruction du tribunal de grande instance de la commune 3 de Bamako, des informations communiquées à RFI par le procureur de ce tribunal. Cette inculpation est liée à la répression des manifestations des 10 au 13 juillet 2020. Le régime du président Ibrahim Boubacar Keïta est alors fortement contesté. Des manifestations sont organisées par la coalition M5 RFP, composée de partis politiques, de syndicats, d'organisations de la société civile. C'était le mois précédent le coup d'état militaire du 18 août qui est justement venu parachever ce mouvement de contestation, selon les termes employés par la junte qui a pris le pouvoir. Oui, un mouvement de contestation. Uko Jumadon. Polisu dusuma kasile uchamamba bora ku kunda kasobomboka kadaka uje nyogondo baraka nyogondo no ye commissaire Oumar Samaké nale ye polisi bolo fram minye forçati bolo fram me polisi kono o nyamogo ale minera adon sogoma commune 3 tribunal juge do fait ka blakata kasola ka bisjalaki biaka ko fagali ani demeni mo fagala mu no kera wati min kera wulika jo min kera wati M5 RFP ka ibeka ka fanga ka gen nana laban coup d'état min kera sur soufe nous le ko nana coup d'état min tuna bena M5 ve ko to dafa parachevé au kera juma 3 septembre le 4 Sibiri Mumbora la Tuguni anga RFI la main le 4 septembre. Répi au Mali, on ignore toujours où se trouve le commissaire divisionnaire Oumar Samaké. Le commandant de la force spéciale antiterroriste Forçat a été brièvement incarcéré hier après avoir été inculpé notamment pour meurtre et coups mortels dans le cadre de l'enquête sur la répression meurtrière des manifestations anti-IBK de juillet 2020.
Manifestation qui avait fait une dizaine de morts, mais il a été relâché au bout de quelques heures suite à la vive protestation de policiers venus exiger sa libération devant la maison centrale d'arrêt de Bamako. Alors pourquoi ce coup de sang de la part des policiers? Comment justifie-t-il ce coup de force? David Bachet a posé la question au commissaire Siméon Keïta, le secrétaire général du SNP, le syndicat national de la police. Écoutez. La réaction des policiers hier soir est due au sentiment d'abandon parce qu'il n'y a pas plus qu'un mois. Il y a des policiers qui étaient en mission, ils ont tous été placés sous mandat. Les policiers dans l'ensemble se sont dit que, alors à ce rythme-là, ils seront un à un arrêtés. Un deuxième sentiment, lorsque vous voyez les textes de création de la FORSAT. La FORSAT est placée sous le commandement direct du ministre de la Sécurité et de la Protection civile. Donc, la FORSAT ne peut pas faire de mouvement sans l'ordre de celui-ci. Entre celui qui a reçu l'ordre et celui qui a donné l'ordre, qui doit être interpellé en premier point. L'indignation de la police aussi, c'est à ce niveau. Effectivement, l'arrestation du commandant hier, moi je le mets dans le cadre d'une erreur judiciaire. Mais je pense que l'intention des policiers, ce n'est pas d'entraver à la justice, mais ce ne devait pas être le commandant en premier lieu qui devait être interpellé. Si le commandant de la FORSAT était à nouveau arrêté, est-ce que vous, les policiers, iriez à nouveau le libérer? Bon, je pense qu'on n'en arriverait pas là, sinon que nous quand même sommes déterminés à défendre notre corporation parce qu'à ce rythme-là, on finira tous ensemble. Polisuka syndicat do Siméon. Ako mun kɛra juma do i ka miiri k'a fɔ i ka ta ni hakilina min ni miiri min bɛ polisiw la bi n'o ye k'a fɔ i komi lakana tɛ u la u ka ɲɛmɔgɔw b'u labila bɛɛ de bɛ bi olu kan jigi tɛ u la k'a tɛ kalo kelen bɔ polisi dɔw minɛra k'u bila kaso la ten a laban u bɛɛ jɔrɔla k'a fɔ ni nin ko in ma lajɛ polisi laban bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la a ko ni ye forosati ye ko sariya min ye forosati créé a n'a ka baara cogo latigɛ o ko ministre kelen dɔrɔn de bɛ se ka forosati labɔ ko ni ko i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ nin na mɔgɔ min bɛ se ka ordre di ani ordre bɛ di mun ma n'i b'a fɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i b'a daminɛ mun bɛ se ka ordre de di wa walima mun bɛ ordre sɔrɔ i b'a daminɛ o de la a k'olu bolo fili kɛra kiiri kɔnɔna la ko nka olu kɔni polisiw bɛ yɔrɔ min na bi u tigɛlen bɛ ka ɲɔgɔn na kana ko nɔ tɛ a laban polisi bɛɛ laban bɛ yɛrɛ sɔrɔ kaso la ORTM ale fana ye communiqué kɛ a don an ka ORTM lamɛn. Vous merci et bienvenue dans ce journal. La manifestation des policiers hier ici à Bamako suite à une décision de police. Le gouvernement réagit à travers un communiqué. Kelfanaman Traoré, bonsoir. Bonsoir, Foussine Pougara. Bonsoir à tous. Le contenu de ce communiqué du gouvernement avec vous. Mesdames et messieurs, bonsoir. Hier, vendredi 3 septembre 2021, des hommes en uniforme et armés sont descendus dans la rue pour manifester. L'acte est condamnable si l'on en juge par la qualité des manifestants. C'est pourquoi le gouvernement tient d'abord à rassurer non seulement l'ensemble des forces de défense et de sécurité, mais également les civils qui se verraient en insécurité. Dans le cadre de la lutte contre l'impunité, les interpellations sont en cours, les citoyens sont convoqués par des juges. À l'issue d'interrogatoires respectant les droits de la défense, les juges peuvent être amenés à prendre des mesures de mise en détention suivant la gravité des faits ou les nécessités de l'enquête. Sur ce point, le gouvernement demande à tout le monde de se rassurer, en particulier que ceux qui ont manifesté hier vendredi sachent que le gouvernement ne veut leur nuire en quoi que ce soit. Il relève d'une institution de la République et pour cette raison, en tant que citoyens, tous leurs droits seront respectés. Il leur incombe d'assurer l'ordre et la sécurité afin que dans la sérénité, les populations s'adonnent à leur activité dans le cadre du développement national. Le gouvernement les exhorte à remplir cette mission dans les dévouements. Le message du gouvernement est également d'exhorter au respect de l'autorité de l'État. Le gouvernement a retenu dans son programme d'action la lutte contre la corruption et l'impunité. Il ne saurait ni faiblir ni fléchir dans cette lutte. Une action est entamée au nom de l'instauration d'une gouvernance de rupture, d'une gouvernance vertueuse. Cette action sera menée à terme dans le strict respect des libertés, mais avec vigueur, avec fermeté. Chacun, en ce qui le concerne, est convié au succès de cette lutte
De ce succès dépend la crédibilité de nos institutions et la restauration de la confiance entre les autorités et les citoyens. Pour cette raison, il ne saurait être question de recul, encore moins d'abandon. Fait à Bamako, ce samedi 4 septembre 2000. Le gouvernement a communiqué mi kalana wartem sanfé. Au cours juma septembre kalo clé saba. Finitigi do finitigu ou marfa ou ni marfao ou jigina bolon kono ka toma. Komindo a côté ben. Niko iba laje kada akebagaw kan. O de kama gouvernement be hakilla sigi. Comme on hakilla sigi, non seulement ka fo mali finnatigu wani lakana bagaw kulu hakilla sigi ka civilu hakilla sigi munu ni ujatigera ni kewale kono. Force de défense de sécurité mais également ka civilu fana munu ni ko inkara sobi ka insécurité la sekuma. Ngania miye nyangati balia keleli o hokumu konna la minelu be ka kela maw be ka wole juge fe interrogatoire bani wole bagaw ka hake be fasali kofe juge bese ka yamariata ka mogo bla alors ka taga kiribona ka da komi jalaki benemu kan o ko juguyama ani sekeskeli o kechogo nyuma o fana hokumu konna la o yoro ina gouvernement ba nyini befe begyaki latige krenkrenya yala munu bora ka togoma jumado u ka don ka fo ko gouvernement ta fe ka bima shikan togo shila jamana barakero a gouvernement baw sabula citoyen u ka hake o la batoli wajibale muka wani ala sunama uboke ajale ada il est comme d'assurer l'ordre. Munu bora sariya ye anyini aw de fe aw ka basigi ani lafiya o lakana faso kono basigi kono kenya kono haramadenw walasa u ka se k'u magonya ko ɲɛnɛbɔ jamana u ka ɲɛta kɔnɔna la gouvernement b'a ɲini u fɛ polisiw u ka o baara min n'o kalifalen b'u la u ka tɛmɛ ni o ye k'o kɛ a kɛcogo ɲuman gouvernement ka ci ye fana ani ka maaw wele ka se faso o ka barika n'o ka bonya ma gouvernement ye aye yala tige aka bara hukumu kono munye yurugu ani nyangati balia o keleli o kama atena fegeya atena yelema atena jenge o kelela ko damnera gouvernement fe ko mi nabe talike mara kura nali mara kura mi nabe ke horonya ni jeleya kan o bara min damnera ni ala sonama a bɛ taa fa dan a bɛ kɛ fana hadamadenw ka hakɛ o bonyani kɔnɔna na ni barika ye ni tilennenya ye mun fɛn fɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ɲani kelen b'i fɛ o kɛwale ni o bara min damnera gouvernement fɛ i jɔyɔrɔ ye mun ye o kɛcogo ɲuman na i ka o kɛ ka da ka o kɛcogo ɲuman de bɛ na jamana baarakɛyɔrɔw u ka bonyali fasodenw fan yɔrɔ la a bɛ na o de sɛbɛntiya ani jamanadenw ka danya faso marabagaw kan o bɛɛ kama alors gouvernement bɛ hakili latigɛ ko nin ko min daminɛlen filɛ olu tɛ segin u kɔ kuma bɛ ko k'a dabila u ka communiqué a wolola nin de la sibiridenw alors mun kɛra a kɛra kasobonda la bɛɛ y'a lagosi kasobon yɛrɛ gardien olu ye déclaration min kɛ a don ka tɛmɛ ni Dawuda ye lieutenant mon frère, mon père fiché là, Sylvain ka équipe kono, avec les Abou, les Sanogo et tout le monde. Il a communiqué au nom de la synergie des syndicats. Mali Kasobombe syndicat Basaba Monomba kono lube tokola. Comme inkera au dos, Kasobomba dala, anga ale la main. Couleur des gardiens. Les camps de Siba, les prisons du Mali.
Donc, an bɛ se ka min fɔ bakurubaya la ko min kɛra juma don an bɛ se k'a fɔ tubabu b'a fɔ ma ko c'est regrettable nimisala ko don maloyala ko don finitigilaka ma maloya ko don Mali jamana ma Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la o diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la k'a fɔ ko o dingɛ kelen kɔnɔ ko anw minnu b'an ka jamana lakana ko nin y'anw taabolo ye donc maloyala ko don donc o yɔrɔ kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ nimisa kan ka to o ko la. Nin ye lieutenant Dawuda ye ko min kɛra maloyala ko don ko min kɛra a ma bɛn polisiw yɛrɛ fana ka syndicats bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ kolo min kɔnɔ synergie o ɲɛmɔgɔba dɔ bugunna ale fana ye mun fɔ an kɔrɔkɛ ABS ka micro la nin ko in tun ka na an ka lamɛn. c'est-à-dire que aw talen kasoba da la aw talen kasoba da la aw m'a fɔ polisi bɛɛ minnu dara ani polisiw bɛɛ aw selen yen mun de kɛra exactement polisi kasoba da la. n'o fɔ ye n k'an taama mɔgɔ kasobo da yɛlɛ mɔgɔ dɔw ko k'an taa kasobo dakari ka don kasobo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɔra k'an ka mɔgɔ naani bila ka don an kɔ ayi o kɔni ye bonya da ye karisa n b'a da la aw yɛrɛ mɔgɔ naani bila ka don an ko ayi aw ma n'o kama mɔgɔ tɛna se ka k'an ye génération ko ka don a yɛrɛ nana gido n b'a yɛrɛ fo parce que a y'o kɛ pour que ka se ka ko mada peut-être o tun y'a ka faamuyali ye an fana y'a fɔ an ye kuma d'a ma yɛrɛ ka kumaw est ce que y'a faamu mais mɔgɔw bɛ ka mun fɔ k'u taara dakari ka mɔgɔ labɔ walahi o ma kɛ a kɛra cogo di a kɛra cogo min na an taara da la an y'an ka dénonciation kɛ dénonciation fana bɛ Sénégal o voilà mais commandant yɔrɔnin dɔ la c'est-à-dire que ko kɛra cogoya min na exactement parce que mɔgɔw hakili la de k'a fɔ ko polisiw wulila ka taa kasogoba la k'a fɔ ko bon a y'an ka mɔgɔ d'an ma a diyagoya u y'a labɔ k'a da aw ma ka taa n'a ye a ye marifa anw taara kasogo na dénonciation mun na anw ka mɔgɔ kasogo da an y'a sɔrɔ a bɔra o n'u ko a y'a labɔ e de y'a ladon wa e de y'a ladon wa mais an y'a sɔrɔ a bɔra o n bɛ kasogo baarakɛlaw yɛrɛ fo u ka faamuyali ko ɲuman na i hakili jigin n b'u fo u k'a faamuya ka fɔ min kɛlen don an n'olu tun tɛ an b'o hakilitoni kɛ olu fɛ an tɛ bin ɲɔgɔn minnu bɛ yen n b'a dɔn u b'an fo fana parce que Sénégal mun fana fɛ yen u k'a faamuya peut-être kɔfɛ an b'olu ko dɔw gérer an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a dɔn i yɛrɛ y'o yɔrɔ ninnu faamu ni u ko ko an taara labɔ. Policiers, au nom de l'ensemble de la police du Mali, au nom de tous les syndicats de police, Mounoube Synergie Kono, Kominkera Dala, Moroba Fanaïka Djoïka Kokoro, le grand homme est celui qui sait reconnaître ses erreurs. Seul le petit persiste dans le mensonge, dans le déni. Moroba et Mamimba Don, il est fliqué. Il va Djakoro de Moroba, Moro déni ne bi Klo Gelea qui dafasa Djako Djuruka. Oda Tonga jugement dans la commune 4 là, le vice-président par intérim du tribunal de la commune 4, qui a présidé mon audience, qui m'a infligé 1 an avec sursis. Kabere Glon, Kuni Kouyoramba Djigika. Ado Koma Korasbach. Iko Kasonge Ikoroke. Ako ye mun fo Kasonge ma est-ce que anga dame nanga tablo la mo ben fo Ikoroke ma kene ma wa. Ngo tiɲɛ do mo tɛ nin fo we mun ye. Mo Kasonge mo chima rasba chen deme ni man deme ministre de la justice koro barakela te aba fait kan bon place là. Mo monsieur le juge. Oh, Kasonge funa koma nya dogoni nya balmay mo est-ce que an funa ka dambe ni ka tabul la mo bi dogoni mine ka do kasola ka na kureta keni nasiji pendant 4 mois wa Jiji makmanga nyeda kumana. Les yeux parlent, le visage parle. Mon grand frère, le vice-président par intérim. Commune Kati présidenti, vice-présidenti, en bagnement imbifo. Et le substitut qui a monté ce jour-là, a fait un fonnier femme, a connu 10 000 ans, qui avait 10 000 euros, 10 000 euros de là, a été un faux. J'ai dit, mon frère, merci. Et j'ai appelé le juge Djara de la commune 3.
nguninga ko kera sobe ka jatigela siga dembaya ma haketo manganga ke ude mko bayaye. C'est cela. Buguna bora ko de fo. Nebe fera police ka mun kera maben. Ni prison de gardien qui plaît na ka ekipu. Moussa na ka ekipu. Ou ben fichier, syndicat, peloton, tout le monde. Nous le faisons tout massou hakila, nous tu marfata kujo, comme rote boya, atumeke kujugui. Lieutenant Daouda, ye buguna mangame, ube haketo nini au fait, comme inkera ou na kunte, ou ma dabwa kama, au ye yafa. Au ye finituwe, syndicat wabara, si we syndicat wi. Ulu teso munga kula, ufunaman ko nyokonke mko orela. Au nom de l'ensemble de la police, ils vous présentent leurs excuses pour tous ces désagréments survenus devant la MCA. Et que le dialogue poursuivra entre syndicats. C'est cela le cadre qu'il faut. Merci. Alors, synergie et légalisme. On a synergie là. Notre chef de police Bouhararama, les syndicats synergie des syndicats de la police. Porte-parole est Neri. Ok, maintenant, il y a exactement. C'est quand il Bi, qui va réussir à moi. Ni Maïra, ni un commissaire de policiers. Dans les tunnels, force à comme on a. Ko mandat de dépôt d'Araka, ko à table MCA là. Donc, au mandat de dépôt d'Araka, combien de temps les événements des 10, 11 et 12 au minute maintenant. Au mandat de dépôt d'Araka, au coach Sababouyala. Encore au Kono Kodo, au Koinga Bunkoju, au Koinga Tigake, parce que Tchèna, à commandement. Donc, on a mis un policier dans le commissaire de police. On a mis un cadeau d'Atouka, on a des dépôts d'Araka, on a créé un Tatouka. On peut se gâcher. Faut qu'on ait coué comme une mini gagné. On a une mini. À une mini femme, mais jamais la femme est faite. Bon, on a chiffre, elle est faite. Parce que d'abord, on a fourni tout le monde. Force que les dégâts traînent. Force que les dégâts traînent. Donc, on a combien d'ennemis. On a gagné. On a programmé. On a eu on met ça comme on anti-bar chagama. Mais il y a un pic qui a commissaire de Menekata blanc. On va dire. Maintenant, on va faire quelque chose. On va faire quelque chose. On va faire la ligne de son. On va commissaire libéré là, à Bora Kasola, à Béa, à Bamakoukona. On va la ligne de Abana. On a bara, ni Saria bara, anti-Saria bara Bali, anti-Fra Saria bara Bali. Saria c'est qu'à continuer à Barake. Ou à Saria. Uta nyini ka sariya soso, uta nyini ka bo sariya kono, wa ute sariya sanfɛ, wa ube sariya kɔ. O hokumu de kono, procureur commune 3, cabinet de monsieur le procureur de la commune 3, a ye communiqué bo, no kera kunu. A ko commune 3 procureur, mun fana ni yurugu keleli o hakimu o bara kalifalen b'a la. Abada jamanadenw tulo kan k'a fɔ ko commandant mi Forsati ni ko a tɔgɔ commissaire Ousmane Samake ni a ka bilali ka taa kaso la o tun balila septembre kalo tile 3 ani 21 ko segin kɛra k'a bila ka taa kaso la kunasini tɛnɛndo septembre kalo tile 6 procureur bɛ hakilila sigi k'a fɔ ko min kɛra a tɛ dankari kiri o ka baara o kileniya ani cɛsiri min bɛ o lajɛlenya o kɔnɔ wa fana ka bɛɛ hakilila sigi k'a fɔ a bɛ kɛ kileniya kɔnɔ a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ a tɛ kɛ bingaliya kɔnɔ dans la totale impartialité ani sariya ye hakɛ fɛn fɛn fɔ ani taabolo fɛn fɛn fɔ o bonyani fana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw nin ko in kɔnɔna la n'a tɛmɛna ko min kɛra uti juillet kalo tile 10 ni tilala tile 12 a sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la jɛlenya kɔnɔ
Il rappelle que toute obstruction faite à l'exercice de la justice constitue une atteinte à l'état de droit. Koka Beakila Djigi Kafo, Dankari o Dankari, no beke Kirika Bara Hukumu Kono, Oye Dankari de Jamana Ere Sigi Sensaria Ula. Sigi Sensaria Munu Batuli, Owajueleme Faso Dembeka. Procureur de la République peut affobéyer, ka be hakila sigi, ka foko hakilina munumbe ka foko kriye fangilema kriye, ka ajaya bema ko ote. Kren yala ni dossier nkonana, ko kirite ka don nomine ka do toy ate doka barala doka. Procureur be hakila sigi fana, ka nyina affobéyer, ka foko ko mana boni ko inkono, ateke duguye faso doma. Ouake Kibarouyaye Kaboka Dabekloka, où Ousmane Fati, le procureur de la République, le 7 septembre, a une communiqué qui est con. Oh, arrête Segina Tchogodi, procureur ko, aka kasola don tun jora juma, a Segina kata kasola tene. Atara Tchogo mi procureur mo faka kondi, aka fengomo. RFI, syndicat ye communiqué qui est con. Ousmane, Oumar Segina Tchogo mi kasola, Au Mali, le commandant de la force antiterroriste Forsat, de nouveau derrière les barreaux, il s'est finalement rendu hier dans les locaux de la gendarmerie malienne. Le commissaire divisionnaire Oumar Samaké avait été inculpé vendredi dernier, notamment pour meurtre et coups mortels dans le cadre de l'enquête sur la répression meurtrière des manifestations anti-IBK. C'était en juillet 2020, une protestation contre le président de l'époque qui avait fait 14 morts. Mais vendredi, le chef de la Forsat avait été relâché au bout de quelques heures seulement, sous la pression de policiers rassemblés devant la maison centrale d'arrêt de Bamako. Sa libération avait suscité une vague d'indignation de la part d'organisations politiques, de la société civile ou encore de la part des magistrats, au point que ce week-end, le gouvernement malien avait indiqué vouloir mener à son terme l'action engagée contre lui. Et David Baché, le cours normal de la procédure a donc bien repris. Oui, Anne, puisque le commissaire divisionnaire Oumar Samaké s'est finalement rendu au terme d'une série de rencontres qui se sont tenues depuis dimanche entre le commandant de la Forsat lui-même, les syndicats de policiers, le directeur général de la police et hier le ministre de la Sécurité, le colonel Daoud Ali Mohamedine. Je vous propose d'écouter l'adjudant Daouda Sissé. Il est secrétaire général adjoint du SPN, le syndicat de la police nationale. Il explique les garanties qui ont été données au commandant de la Forsat et aux organisations de police. D'avoir un procès équitable, que tous les concernés se présentent tous au niveau de la justice. Donc, à ce titre, l'ensemble de la police nationale a accepté aujourd'hui de se mettre à la disposition aujourd'hui de la justice. Donc, aujourd'hui, notre souhait, c'est que tous ceux qui sont dans le dossier, qu'ils puissent tous être entendus et que le droit soit dit. Une exigence, Anne, qui met les policiers d'accord avec les organisateurs des manifestations de juillet 2020, réprimées dans le sang par les forces de l'ordre, car c'est bien sur cette répression que la justice malienne tente de faire la lumière. Clément Dembélé, président de la plateforme contre la corruption, était à... Voilà. Niye polisuka syndicat mamrudo ako Umar ka segini kare de tara yere jolisi badam nanoi Umar yere de bora ka so ka toma ka taka ena ukoko okera kadaka leidu diru ma ko kiri ka be jeya ko fenfe dabe koina munkera le 10 le 11 le 12 ko fenfe kera ko fenfe dabala ko leidu taru ye ka bebe wole wa bebe yininga sharia de betie communiqué mi yere bora kunu na signé ou ka porte-parole fait Boubacar Rama. Ou que la synergie des syndicats de la police a été reçue ce jour 7 septembre, respectivement par le directeur général de la police nationale et le ministre de la sécurité et de la protection civile. Policier directeur ou les syndicats ou reçoit, pour le souka syndicat ou kofe ou ministre fana ou nous le fana sigira kakuma. Ou les directeur ka sigira fo kofe. Ani mu ko ministre ka sigira fo kofe. Laidu diruma, garanti diruma, ka foko kribe jeya, ni ko inkono. Kiri min fana keto, ma fen fe ni hake mi kaka kiri kono, o hake bela sabati iye.
Des discussions ont eu lieu également avec d'autres autorités judiciaires et politiques. Uni kiri nyemugo fana nyoganye, uni jamana politique nyemugo fana nyoganye, olu fana yeleidu tawiye, ka foka awe mufo anya famu. Ils ont été attentifs aux cris de cœur des policiers et aux dangers que pourrait susciter le dénouement malheureux de cette affaire. Akwa jorona anya famu. Wa awe siramu yenama ke osira ya kolole mouye jamana na anyo fana famu. Au COFE, la synergie a également échangé avec le commandant forçat de la police qui a exprimé sa volonté délibérée, entre griffes, de se soumettre à la justice, respectant les termes du mandat de dépôt décerné contre lui. Uni directeur général Klale Kumala, uni policier ministre Klale Kumala, uni juge ka ministre Nyamro Klale Kumala, uni gouvernement Nyamro Klale Kumala, utara Umar Yerebara uno fana kumana, Umar Kuma, Kale ka fela e mouye bi. Manda min tara le kama. O kwa le ka kaso minke. Ale Umar bi ale reta fe kaso kelenke so abeta o kaso ke. Ala mede. Vu ce qui précède. Ko polisi directeur leidou min tawi. Polisi ministre leidou min tawi. Jiju ka nyemgo ye leidou min tawi. Politique nyemgo ye leidou min tawi. Ka fura Umar yere ngania miye ka seginga ta kaso la. La synergie des syndicats de la police mettant le pays au-dessus de tout. Djamana, aka marana ka here minglene me saria batoko nyumana au mumbe ambe sans fait. Se dit satisfait des garanties données par les différentes autorités qu'elle a rencontrées. Laidou mindiru mani fama ou befe, ou laidou ou fa. Elle prend acte de la décision du commandant forçat de la police et ne s'opposera pas à son exécution. Ou au commissaire, ou barakenyongo Umar, oye laidu oye kumaka mi fungania mi fuye noye ka singa ta kasola uko ko utese ka soso utese ka soso utese ka ban akauke. Cependant ga obenata la synergie tient à rassurer l'ensemble des fonctionnaires de police qu'elle suit avec attention et vigilance l'évolution de ces dossiers. Kuba jeya police tche anamso bema ninkoi uba koloshi ikomi tulu tasumaka okama synergie ko tunganga appel baminke kunun tarata jemesila aborama Umar Tarata. Je retiens l'esprit républicain, légaliste et patriote du commandant Omar Sangaré. Samake. Le commandant vient par cette décision de prouver qu'il est un républicain. Il obéit à la loi. Il obéit aux principes et non aux desiderata d'un individu ou d'un groupe d'individus. Ça, je remercie ce commissaire-là, Omar Samake. Merci à toi, mon frère. La prison, c'est dans la tête, c'est pas dans le physique. Dobe kenem avec kasola. Dobe sokona lafialen do muya do kasola. Muya do nama whisky mi ateyele. Nama somnifère ta soufa te snogo. Ibu chamayo funufunne no foite somnifère antidécorrompisseur. Whisky nouma mi ute snogo. Ils savent ce qui pèse sur leur conscience. Dobe sokona lafialen do. Il faut lire Walk to the Freedom de Nelson Mandela. Il faut lire les droits civiques de Martin Luther King. C'est dans la prison que Malcolm X a rencontré les militants de Black Muslim d'Elijah Mohammed. La prison, quelque part, est une école, est une université. Comme Touré a fait Mina. Ce n'est que ça, mon frère. À la gendarmerie, là, les gendarmes du camp 1, les officiers du camp 1, les éléments du camp 1, Rasta vous dit merci. Et c'est entre vous là-bas, frère. Le commissaire, Omar Samake, tu es chez toi. Les murs sont les murs de ta chambre. Le sol ou le lit sur lequel tu vas coucher n'a aucune différence avec le lit de ta maison. La lumière qui t'éclaire la nuit dans ta cellule est celle qui éclaire aussi ta femme et tes enfants chez toi. Omar Samake, tu es aujourd'hui dans la cellule du camp 1.
Oublie de voir le fer qui est là à la porte. À travers ton esprit et ton cœur, tu peux te balader à Bamako. Regarder tes enfants jouer chez toi. Regarder ta femme te servir à manger. Entendre les cris de tes frères policiers. Tout est question de spiritualité, tout est question de maturité psychologique et spirituelle. Le commandant Oumar Samaké, tu viens de prouver que tu as reçu une formation digne d'un policier républicain. Tu viens de prouver que tu as reçu une formation juridique digne d'un officier de police judiciaire. Et tu fais honneur à la synergie des polices. L'histoire retiendra que tu as été ce monsieur-là. Rasta. Bekmanaka Mabe. Depuis Duma. Nishimaga Antes Nogo. Je me suis posé une question, c'est là que ça devient intéressant. Je vais calculer Mouga Anifla, en commune kono, particulièrement dans le quartier la Lafiabougou. Bagi élément qui s'est chi, quand den andoroni d'offra. A deux syndicats qui les mounou flé synergie et communiquer que. A communiquer derrière phrase là ou kodi. Ou que la synergie des syndicats salue les démarches entreprises par les notabilités de la commune 4 et toutes les personnes de bonne volonté pour ramener la calmie. Ko haklini jenyogonya fenfe kera mugo baw fe communicatif kono anif jamana nyemugo ani ngania nyuma fenfe wala saka basigi ni lafia nati ubu befo. Il félicite vivement le ministre de la Sécurité et de la Protection civile, ubu ka ministre faux, ou policier directeur faux, pour leur engagement et leur posture à œuvrer avec promptitude. Ou chesiri minke anu ye mirina nyuma misro kase ka do koke komi mbato fitne beda. Et enfin, nous soutenons les mesures prises par nos autorités. Ouga nyemogo ye nyangati mununta kube policier directeur ko, ou policier synergie ministre ko, ou nyangati joint avec le procureur de la commune 4 ka policier waron numbla kataka kasola. Ne yere nyininga. Kulu mimbora te un mois bo quand policier nyogo no tra kasola, anjera nae. Kalo kilo kulu kilenga nga botuguni quand policier nyogo wala dona kasola ma jenae. Qu'est-ce qui s'est passé? Quelqu'un qui sort le lundi. N'jeranin korege talie kasola. Juma kabo comment jenin koromuso talie kasola. Qu'est-ce qui s'est passé? Korege munde ke nako koni kasola donga kan. Munde ato abora. Ni girina kuye kenema. Umanga tanu na bo. Pulsu bulu join. Au nyina nako pulsu ere jeranu u nyono talie kasola wa. C'est à partir de ce moment, qu'est-ce qui s'est passé pour justifier ce changement d'attitude? En un mois, le 22 juillet, oui, au mandat de dépôt contre les 6 éléments de la BAC. Le 3 septembre, non, au mandat de dépôt contre le commissaire. Par la même synergie, posez-vous la question, pourquoi? Mouna. Et c'est là-bas que le vrai juge, le vrai sociologue, le vrai psychologue, le vrai politique, le vrai citoyen, le vrai républicain, avant de commencer tout de suite à juger, il s'interroge sur les raisons de motivation de ce comportement contradictoire de la même personne. Et c'est là où il est à la mer. Pourquoi Mounoubara le 22 juillet, en sonnant pour le Souada Kasola, 3 septembre, Amason Nungata, Mounekera. Il fallait 4 jours de l'élément, 10 heures de temps d'écoute et d'analyse pour comprendre ce qu'on appelle la psychologie du prévenu, l'élément sociologique, moral et politique. Moussa Guindo, il y a une théorie qui s'appelle le procès de rupture. Depuis Nuremberg, Klaus Barbie est le plus proche de nous, Jacques Vergès. Il est dépositaire d'une théorie aujourd'hui qui est en train de révolutionner la justice. Rasta, on fait que lire. Qu'est-ce qui s'est passé? Alors, écoutons ici IMDHI, ou lui et Moufango Lamé. Réaction à présent très différente du côté de l'AMDH, l'association malienne des droits de l'homme, qui réclame la justice dans le dossier des tueries de juillet 2020, s'indigne du comportement des policiers et de la libération du commandant de la Forsat. C'est ce que son président, Maître Mokhtar Mariko, a expliqué à David Baché. Nous
Nous sommes d'abord indignés par cette attitude. Cela pouvait venir de tous les corps, sauf de la police. C'est eux qui doivent aider les institutions républicaines à s'assumer et avoir de l'autorité. Si les hautes autorités ne s'assument pas, on va vers l'effritement de la République du Mali. Nous attendons que les autorités s'assument et que les choses rentrent dans l'ordre. Ça veut dire quoi? Que monsieur retourne en prison. Vous demandez que le commandant de la Forsat soit à nouveau interpellé et emprisonné. Oui, parce que si on laisse les gens agir comme ça, tous les corps vont s'élever. Quand un gendarme va être interpellé, ce sera la même chose. Un garde républicain, un douanier, un militaire. C'est une confusion totale qui est en train de s'abattre sur le Mali. Une fois que la justice commence à véritablement lutter contre l'impunité, nous voyons des réactions contraires. Je dirais tout simplement que les juges ont eu le courage de s'assumer. Il reste maintenant aux autorités politiques de s'assumer à leur tour afin qu'on ne voit plus ce genre de comportement à la République de Mali. Propos recueillis par David. Ne MDH président, mon père maître Mariko. Ako ko min kɛra a tɛ bɛn surtout a kɛbagaw fɛ minnu ni olu taara jamana bolo ka se ka sariya la batoli kɔlɔsi sariya sɔsɔbagaw k'u ɲini k'u bila kiri o bolo sira kan ko n'olu yɛrɛ kɛra nin ko kɛbaga ye k'a tɛ faamu tamasiyɛn ɲuman tɛ jamana ma ko walasa ko in ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ mun na bɔra kaso la k'a ka segin kaso la o bɛ maaw bɛɛ jigi sigi faso ani jamana ka bonya kan. Kono make alors ni ko do kɛra gendarme dɔw la gendarme fana bɛ se ka bɔ n'a kɛra garde la garde fana bɛ se ka bɔ marifa bɛ olu bolo sinon a kɛra arasa la yan nɔ u ko k'an tɛ bɔ CDR mɔgɔw marifa t'anw bolo bere t'anw bolo u taara tribunal la don kasɔnge ye audience bɔ a ma o kɛra sababu y'anw ka délai ka tɛmɛ garde à vue la kan un an ye marche fɛn fɛn kɛra yan nɔ k'a si tɛ kɛ o bɛɛ kɛra yan nɔ ɔ marifa t'anw bolo effectivement a ye fɛn fɔ. Nga maître be claro mina ako wagati mina anyebe justice la ka wuli ka nyangati baliya kele ko wagati de la anyebe do fana la ka fo kute sona kirima ko au moment où on voit la justice lutter contre l'impunité au wagati de la ko ni meka ke oro de la me mfa maître Mariko nyinga tiendo nyangati baliya be yoro yoro nyeta te basigite klenia te fanga bila biati la sini. Ça c'est clair. Effectivement, pour sou est-ce que ou te nyangati de fewa ale ko nyangati baliya be ka kele oh est-ce que pour sou bro nyangati baliya de kele chogo ni wa beki klo kerema bo ninye Feigné. Et pour moi, l'avocat, l'AMDH, les droits des citoyens, ce n'est pas que le procès. Le sentiment de la justice aussi est là. Il repose sur quoi? Mumbe critique, orebe chogo di maupulu horonya tabolo la. Mumbe critique, kirimbe teni sarayami odonia sugu jombe alere kewale jombo ira. Mumbe critique abe joro mina, aere ka kleniya. Anaka jelenya okono obe chogo di mogo bulu alere ka aka jito aka jageleya be chogo di ore konana obe de ben nani mawere dali e kirila. Le sentiment de justice est l'adhésion individuelle et collective de chacun à l'application au respect de nos règles collectivement consenties suivant une procédure collectivement adoptée. C'est ça le sentiment de justice. Pour ce qu'on incident, les sont bas des bas comme. Ni dans l'institution judiciairement, tribunal flé, procureur flé, juge d'instruction flé, saria ko procureur s'équipe la kasola, ni bano mai bana sariama, juge d'instruction kasola, ni bano mai bana sariama. Donc saria de ya fort, tribunal de ya fort, kasobomba flé. Là, tu t'es limité que sur l'angle de l'institution de la justice, en tant qu'instrument d'application stricte et irréfléchie d'une loi. Mais qu'est-ce qui sous-tend cette institution-là?
Quel est l'esprit qui a créé le tribunal? Quel est l'esprit qui a créé le poste du procureur? Quel est l'esprit qui a créé le juge d'instruction? Quel est l'esprit du fondement du pouvoir du juge? Quel est l'esprit et l'objectif recherché du fondement du procureur? Quel est l'esprit et l'objectif recherché à travers le mandat? Et quel est l'objectif et l'esprit recherché à travers l'institution de la prison? C'est ça qu'on appelle la sociologie juridique. Celui qui ignore ça ne comprendra rien. Et Vergès dans nos théories dit le procès de la rupture. Wasta. On ne vaut rien, Moussa Guy nos côtés. Rassa Malamo. Je suis mal éduqué. Je suis un vaurien. Je n'ai pas arrêté mounier. Vaurien do, ni joigné. Moussa Guy nos côtés. Quand fendo Malamo. Je m'attaque à des citoyens honnêtes, intègres, compétents. Un vaurien comme Rasbach, un mal éduqué comme Rasbach. Moussa Guindo, mon ami du lycée Bouyagui, mon promotionnaire de Bouyagui, de lycée, fait de la faculté, à Estagi qui cours d'appel là. C'est de là-bas qu'à la magistrature là et concours. Moussa Mimbakou, Ndoro Moussodo, Amignon avait 20 ans beau. Akorasa est malamon. Akorasa est un vaurien. On te fait non. Ni bom di kasonge na teru mo ben farabi. Quel est le sentiment de la police? Anga police ou la mais, oui police ou taïde. Aïe AMDH la mais. J'ai regretté de ne pas relever l'élément moral et psychologique dans l'intervention de l'AMDH, qui est l'association malienne des droits de l'homme. Et les droits de l'homme est très large et très vague. Oh, anga 6 ans. CNT rekono mure député oyebi nous le député Joro là anga Fomba la je mo ba wole ko docteur Fomba mais docteur Tade il est infirmier d'état infirmier Fomba il a servi au CCRF de Kangaba anga infirmier d'état Fomba là amena tabla bi tanye fo bangula ma donc afo M5RFP ka wuli ga jodo ni mam ni bonona je kalo client tant qu'il faut passer tant flamand fanga d'Afrique la wati na kwa ka bara folo be nyeshimi ma ko ulukiri mamu kera akonola anyebala ka fo akutu ngula anyame ka fo selfana kli wati la ka fo commandant umbe forsati kuna wati la ka wala kala ne critique la mafia wotemene ko fedro tarana e kaso ngwala o rongili e polisu ka la fasa tombe ni syndicat o yesi mbolo la bla semaine ka wole la polisu be ma ko bata ko ala ko barsa wolite dorela ko ni yamara de gira uluna ubaki comment mieux yamaraki faut ça faire ou attendre le faire il faut m'appeler des vrais commanditaires il y a la bise comme des fois dit événement mondial bon d'abord événement mondial pour ce que au Congo la cobolité malika kiribarko c'est vrai oui donc ko parti ko climat d'amener sans faire là ou bien allusion que enquête administrative de là. Bon, normalement, schéma de fait, enquête administrative, il y a Moussa Traoré Maroni à Clival. Alors, qui a tiré, qui a donné l'ordre de tirer. Moussa Traoré. Oui, jurisprudence, au trouve une assez mais avant ça, il y a donné budget à Forako, il y a ordre d'ima, qui a jamana d'imfa, il manque ordre exécuté. Au follet, pas ça là, carrément. Ali nyemo e ordre dima qui a demandé de faire il manque que démissionner donc il fait qu'à ordre exécuté que bi ibiti bushinoye ko dole afo kikake bon et puis non fait le fo kikake ou même bon kaba ki avec fait de 7 phénomènes na appuyé na téléphone na kikake ni ake yi refa mais na a papier là kana dima et là c'est là il mouya c'est même papier là il va démissionner on met papier qui le mettait pour nommer il va vous dire donc au cours va y a il m'a dit niveau là moi les faire quoi na à faire le c'est la blague sinon pour tu créer mon amour même para minabi ore folo concours mi era kera folo a concours avait annulé ni ame to annulé concours du mais le concours des officiers mi kera ko ça na commissaire ka fenga mon kera o kera wati kera la mame fo do re blara kasola atendo ko fla kuma bon a rita wala atendo ko fla bon mun yi wardi o do ni ngara
Marsa ici d'oeuvre ici fait un tout à notre laïe. Vous avez la fois la coalition de la notice à Irak à Foko et notice de double ma partie, mais notice de double partie là. Donc, il commencera quand on est là pour se couvrir ou correr concours quand on a annulé. Parce que on a ça anti-moyen à Kumana, il y a un pratique à Joe, n'importe quel garantie ni un moyen. Non, on n'est pas là pour ça. Et deuxièmement, on est au monde follow. Peut-être on y couvre comme une achat à la télé. Parce que on pour la militarisation code là. Demandez une chose comme une obligatoirement, il faut la militarisation de la police. Parce que nous, là, non seulement nous militarisons, on a pas en frontière, on a une brigade de sécurité, on a une frontière protégée avec les policiers et les gendarmeries. Donc, on a une militarisation est là. On a Sénégal qu'on nous dit, on a une belle atteinte. On a une barre de mais tout qu'on fait, ni grand vie. Nous, on va donc avec blanc, ou du mal en amène, ou du mal barre toqué. Parce que à moi, une autorité. Bon, là, en Nigrato, est-ce que les gars fait un là, ko vous avez un na ko abla jona me tudi. Beka na imiri ko conséquence là. Est-ce que au cas jamana ma. Bon, adome ka ke jamana mi ngono, de jamana de no wa de ka o police sara, o jamana de no wa de ka on yere sara. On mu mi sara jamana de o fe. O ye de doro on mu ni. Na o yere ma so sara ala wala ni. Adu police peuple. Ande mula, en fawula. Ando muso bula, en balmo bula, o lo de amniu. Minam be du ma jamana de no war de be do ala. Nyame police mo jamana de nga de biga police. Nyame on rebe tiende la jamana de mo war de bankayo. Bono jamana wula ko ka sale apon tene. Sala ni avec mais na mo fo yana nite mo kana na fa ba do ni kula. Mi ya jamana ko mi ba. Am kulu wala do rebe ka fo ko ali mo na ba ki se fe ko kula la. O mana gara anarchia. Mais parce que d'où fana ya kuma foko non o ya ni d'où la mais o ya mi fo ko parce que ko yamara de dira o fana ma ko non non vraiment fiena c'est-à-dire honorable la kuma ni ko mi ya le ka yoro mais là vraiment fiena on a plan pour là comme mo shikina mali jo en place là et que le désordre n'arrange personne mais comme ni kara ta bisa ni te jamana ci do mais ni kara to mina akeblawo après la classe au théâtre qui est blanc. En quelle administration vous êtes à quel au résultat au bio. Mais même les gars, Jody, encore mon a découragé là. A mon comme les Nibana, compati nous là. C'est-à-dire qu'il fait dans carrière de Manala, il faut aller des gars, il a follow de tout, il fait un fait que. Arsenal juridique pour qu'il y ait bien la place. C'est un juridique. Arsenal juridique, c'est-à-dire Boutini. Angelo ka boutique de face à Bolo là, Mumbato, Mouba Hakeso, Mobeke Kada, Yamana Marabao la Tumi. Pour que Ala Mumbi, Ala Asuni de la Marake, Mofle Maraka Bipula, Kuni Kuna Mania. Boutigini Facharia, Arsenal juridique Boutigini. L'infirmier d'État, Fomba. Ako pour suka bloc ngola ko ukani ko minkera. Et je crois que la lettre de la police, l'attitude du commissaire Oumar Samake, la démarche de la synergie en témoignent que Oumar Foubé Saria s'en fait. Ils ne sont pas contre aussi la justice. Fomba ko jurisprudence. Enquête administrative, qui a donné l'or, qui n'a pas donné l'or, c'est Boubouma. Shérif Manan Yorodeka. Qui veut qu'on me carré qu'on s'ente fait. C'est ça la question. À quoi ni à forêt que comme il n'a pas saria qu'on a comme il a m'offra. Quand Froy va démissionner de qui manquait. Fomba, tu es un frère à moi. Tu es un intellectuel. Et docteur infirmier, n'est qu'un médecin chef qui m'a bien trouvé dans la. À Fasaka. Ni ego qui te au gros qui a bon docteur yala. Fomba. Au gros ide. Ni ko qui te. Avec ce rapport qui a traduit conseil de discipline. Et conseil de discipline, il y a le principe contradictoire là-bas. Il n'y a pas d'argument maintenant. Mon été bien trop là. Il va dans l'oufo.
aw ka sariya kɔnɔna la o tigi bɛ lahala min kɔnɔ ni biɲɛ kan ka turu a la n'a man ka turu a la ni bɔra ni dalilu ye a fɔra i ka sérum kɛ mɔgɔ min na jabɛti tɔ don médecin chef ye ka sérum min k'a la o sérum tɛ kɛ jabɛti tɔw la ni e ma k'a la conseil de discipline b'a fɔ ko e de ye sariya bato i ka médecin chef ye ordre min d'i ma a ordre tɛ sariya kɔnɔ mais e ko ko solution de ye k'i bɛ démissionner de o sɛbɛnnen bɛ fan jɔ fɔnba nin de ye Mali CNT mɔgɔw ye ko face à un ordre illégal la seule alternative qui reste c'est de démissionner. Allah akbar. Aye mun fɔ a ye tiɲɛ fɔ n y'a fɔ y'an minɛlen ka taa SE la et bi fana RFI côté ko bandaw ka Segal n'a tun fɔra k'a tununa k'a bɛ sécurité d'État la kunsigi tigɛlen n y'a fɔ yan le principe de la responsabilité de l'autorité de commandement, l'exception à ce principe, ni ordre diri ma ordre mte sariya kono, ni ya ke, nyamugo te mine de, et de ben mine. Ni ya ke, c'est ça la jurisprudence du soldat baïonnette. Itake. Et tu as des arguments pour faire valoir que tu as le droit de ne pas le faire. Comme inkera manga ke. Notez à quoi Gardou se fera ouli, quoi comme ça Jawara bla, effectivement. Mais aouye Fomba la me faut qu'à ban. Fomba est M5D. Fomba be CNT là. M5 Kadribou. Ako mugo fogara tsika toti. Fenfe jamana na flo droit tsika toti. Na ama fo yego fenfe jamana so chide. Aouye me Fomba da. Ako mugo ye jamana na flo chwe anti toy. Mugo ye mugo faga ite toy nga aya mes Fomba da ko mugo ye mugo wole ka assemblée chiko bala. Ça c'est le truc. Pour comprendre les policiers, pour les policiers femmes, Fomba, cadre du M5, membre du CNT, chargé d'élaborer les lois, chargé de veiller à l'application du loi par l'exécutif dans l'impartialité. Fomba be quoi impôt d'État? À quoi policiers quoi doko jamanodonga impôt de boubolo? Ka auna kana ka sariya bato jamanodonga impôt de fana be Fomba bolo aka sariya ta ka sariya bato ko nyuma ana kleneya gouvernement fait ko koloshi. Sariya ka boli mo falaw ka sariya ka boli na flo shebaraw ka oh jamana bâtiment ci baraw dun wasta anga police la mais police be monde fort face à cela aye police la mais synergie sikaso nous syndicats regroupés à synergie à Sikasso avoir été surpris hier d'apprendre que notre camarade commissaire divisionnaire Oumar Samaki, commandant de la Fossat de la police, a été mis sous mandat de dépôt par un magistrat du tribunal de grande instance de la commune 3 suite au mouvement provoqué par M5 RFP. Certes, nous sommes tous sujets du droit. Compte tenu de la présomption d'innocence, nous avons pensé que cette décision du magistrat est purement populiste. Sinon, le commissaire divisionnaire Oumar Samaki relève d'une hiérarchie et en aucun cas il ne pourrait agir de sa propre initiative. C'est pourquoi la police estime qu'au Mali, il y a deux poids, deux mesures. La question que la police se pose, d'aller saccager les édifices publics et même privés, piller ces endroits, faut-il partir des droits de manifestants? Nous dénonçons la pratique, l'impartialité dans cette affaire, car ceux qui ont donné l'ordre aux manifestants publiquement n'ont pas été inquiétés jusqu'à nos jours à force de nuit et leurs complices. On s'attaque au maillot faible qui est toujours la police. Donc, cette conférence de presse a pour but, pour nous, synergie à Sikasso, d'attirer l'attention de la communauté nationale et internationale afin que le droit soit dit. À notre sens, ces faits sont des manifestations d'injustice flagrantes, de violation des droits de liberté, d'atteinte à la dignité des fonctionnaires de la police et d'utilisation de puissances publiques à des fins politiques et personnelles. Vive la police,
qu'à la ministre de Mali. Ni synergie ka bolo fram Sikasso ka kuma la sela. Ako bena boka communiquer min kala o kera u ye ɲɔgɔn sigi min kɛ ka da. U jɛɲɔgɔn Umar Samake ka minɛli min kɛra jumado ka bila ka taa kasobonba la ka kun kɛ kɛwale minnu kɛra 10, 11, 12 juillet 2020. Ako olu bolo juge min ye ni yamariya ta ka Umar nomine ka bila kaso la k'a ka ni yamariya ye tɔgɔ ɲini yamariya de ye. K'a kɛlen bɛ Mali kɔnɔ i komi kiri ye tagabolo fila ye sira fila don. Minnu ka girin olu ta bɛ minnu ka fɛgɛn olu ta bɛ. A ko n'o tɛ olu bɛ ɲininkali kɛ komi ni Umar nominalen b'a ko kɔnɔ ko don minnu bɔra ka weleli kɛ k'a ye bɔ ka taa jamana baarakɛyɔrɔ minɛ n'o minɛli hukumu kɔnɔ tiɲɛni bɔra la bingali bɔra la saccage et pillage ko olu o hakɛ ko o weleli ano tiɲɛni ninnu ko ye manifestant ka hakɛ ye wa k'a b'a fɛ k'o dɔn ko Umar polisi do commissaire do a bɛ mara de kɔnɔ a bɔra ko min na k'a tɛ se ka bɔ a yɛrɛ ye dɔw de fana b'a yamaruya k'a bila a la ko olu ma wele Umar de bɛ wele k'a ka fiɲɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛ yen ko minnu ye weleli kɛ ka taa jamana baarakɛyɔrɔw ci k'a kɔnɔfɛnw soɲɛ k'olu ma wele olu ma bagabaga u ma ɲininka ko fo tan k'olu bi mun bɛ olu hakili la a b'i komi polisi o de ka fɛgɛn alors bin bɛ taa kɛ olu de kan k'olu bɛ kiri kɔ kiri tilennen kiri jɛlen ko nka k'u tɛ kiri fankelen ma kɔ ko nin ko in bɛ cogo min a kelen bɛ i komi kiri de talen bɛ politiki mɔgɔw bolo minnu tɛ o hakilina la politiki kunkolona la alors ka se ka tɔgɔ ɲini olu ka k'olu minɛ k'u da minɛ u la alors u ka laɲini ka se k'o la sabati ko kiri n'o ye justice ye ko o de instrumentaliselen bɛ pouvoir public bolo n'o ye ɲɛmɔgɔw ye a des fins politiques u ka laɲini politique sira kan ko ala ka polisi ala ka a barika ala ka Mali barika fɔnba ma nin yɔrɔ ye maître Mariko AMDH a ko lutte contre l'impunité polisi ko k'olu fana b'o la bon événement min kɛra mɔgɔ fagara la nafolo tiɲɛna jamana yɔrɔw cira polisi bolo fagali kɛra yɔrɔ min kiri bɛ ka kɛ yen nka tiɲɛni wɛrɛ minnu kɛra k'a tɛ ka kɛ yen maître Mariko est-ce que ce sentiment tu t'es posé la question Fomba M5 aw ye Fomba mankan mɛn a dama mɔgɔw la dɛ et à la suite de la synergie de Sikasso Buguna a ye Buguna fana lamɛn pour que aw ka faamu polisiw yanni ka mɔgɔ accusé a ɲini k'a faamu a y'a kɛ ni nin ŋaniya de ye ni ŋaniya in de man ɲi i b'a la gosi ni ŋaniya in ka ɲi i bɛ o ɲi faamu ko min kɛra a man ɲi nka i y'a kɛ kun min na j'essaie de comprendre pourquoi ils l'ont fait c'est pourquoi wagati Radisson attaque Mamoudou Diko bɔlen k'a fɔ bingali min kɛra ale ka faamuyali la a kɛra kun min na a n'a ka ɲi o tɛ kelen ye. Et quand Diko a donné son explication des causes de l'attaque de Radisson, Daniel Tessuka à l'époque a pensé que Diko beka kominkera ka la façade. Furu sara ni kunkama ni furu sa kan kelen tɛ. Furu sa kan o koro beka furu sa la fasa o de apologie. Ani furu sara nasongo tɛ dible. Kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mangan be, ça c'est les causes du divorce. Diko a expliqué, selon sa vision, les causes de l'attaque de Radisson, sans pour autant défendre l'attaque. Aux confusions de Daniel Soro entre l'explication et la défense. J'essaie de comprendre pourquoi policier Mounoubora le 22, quand un général policier Nyon Wata Kasola, ou un mois après, comment un général policier Wurekapo cherche à comprendre avant de condamner tout de suite. Un pour la bourre dans la main, en direct du GMS. Amatanya fe ni ya kete na ko ngara wati muna munu ye mo wole ka bla jamana ko ba na katati munu ye mo wole ka fo ko ka ta ro ji munu ye mo wole na sa gora la o ma lu beni na ya wala lu de kera ministry ba wi bana ni gara de kara ke ministry ambe bana la ko ga auto bara ga mo to la ambe bara ga faso de to la ay poursuivre ay faso politique
Bon, là, il faut que tu aies avant ça. On est syndicat de l'enfant de lui. Pourquoi quand on a fait du magasin, on va voir la fou. Parce que on est en devant de coup. Mais il y a une partie de la jamana plutôt. Mais jamana est au blanc. Faut possible. Ok. Donc, ça veut qu'on a un cours, la cour, qui nous a fait le mail. Alors, quand on va aller sur là, tout là. Ok, monsieur Dami. Ah oui, Yorome. Comme nous y sommes kata jamana yorochi. Kulu de keleme ministre yebi. O kiribe mi. Kulu bolo kiribe ake fangele mai. Maître Mariko de l'AMDH. L'infirmier d'État Fomba. Assemblée Chili kiribe mi. À sa suite, on a deux enfants à la main. Ni ajina giri bolo tare ka bala ku mina ku tatu ka boy kala ka tani mo mo ni bani ni ye olu be no le ministre we olu be place bo la bi sisa ko to mo bala la ka lu to lu ne ku mana mana ne ku ne ku ka tu ka to la ti jene ko ti be mo kile Kado tu pernah apa? Kau ni apa dia pelanggan? Ni mau dia pelanggan? Kami tu kata menjela. Ada pun orang yang ramah. Orang ni mana mana dia? Mau agak beta, kami nak beti. Orang ni mana bela? Orang ni aku yang orang ni kan tahu dah kasut. Adi jangan. Munda lembo kan o fana faraka. Beka lame. Le gouvernement de Fona. Il y a combien? Il y a combien? Moi, vous voulez attendre les fonds, vous voulez mettre la du coup, tiens. Je vais vous mettre la place, quoi, t'as dit le trou. Il y a combien? Pour qui on a gagné le flag de l'eau pour ce qu'on a fait. Vraiment, je vais aller à et puis je vais avoir niveau pour qui va aller pour ce là. On a mal à tour là, c'est comme un taureau. Vraiment, un taureau. Vous comprenez? Sentiment John Debe. Depuis samedi, il fallait écouter tous les éléments. Ne la boira. Ko eba fe kabo saria kono. Ngata ila kanai kanabo saria kono. Hali ni obara keto filikera. E fana sera kabo saria kono kata tieninke. C'est ce qui s'est passé. On reproche à la police dans l'exécution d'un ordre ka koke komina e saria soso. Utaro ke yoro mina oye ka do de la kana uluka uka manifestation ka saria kono o keto lu fana bora saria kono ka tieni woreke o kiri ibo di joma o kiri be di joma nima koloshi mun boto kata lakana ke no e tieni ke ni kiri doma o ta yere kiri o tara muna kana no bana kato saria kono no e tieni ke ugo kiri mun fana bana kato saria kono boto e tieni ke ni fanga do fana ma no fana make horo ni mo klene o fana ta ka tieni na jede mun tara la kana o tieni mge ugo de kiri. Pour ce cours de la cause, c'est ça l'impartialité. Il s'agit d'un événement indissociable. On ne peut pas dissocier les manquements aux règles de sécurité, aux dommages ou aux violations survenues par suite de la manifestation, l'objet de la sécurité. Chapitre de droit là, comment on est vaurien? Moussa Guino était magistrat, ex-magistrat, grand professeur. Il y a ce qu'on appelle la litispendance, la connexité. Lorsque un fait commis par plusieurs personnes venant de plusieurs juridictions d'une république ou d'un territoire, ni kelen te se ka juger ni do inti afla bebe fara ɲɔgɔn ka taa bɛɛ juger yɔrɔ kelen. Ɔ u ye mun fɔ sisan minnu taara assemblée ci an ka kawo ji min lamɛn. Mena kuma min fɔ sa an ka du kɔnɔ misi mɔgɔ mɔgɔ bɛ a samudala an bɛ bɛn n'o de kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ izini sanfɛ yan o tɔgɔ ko bɛɛ sɔnna ma o fɔlɔ ye min ye n tɛ don détail la dɛ ni kuma banna climatique a bɛ taa daminɛ kelen a filanan ye min ye ONCR a bɛ taa minɛ a sabanan ye min ye Assemblée nationale a bɛ taa minɛ a
Assemblée qu'on est assise là, on est pas papier là, papier ou bé borakenema par les manifestants et à franc ou à franc bé carcar. Mobili mulu ou à bé connexion boga bé jeni ka bitu bé kari. Ali pour la mulu bé no go mo tarana bé. Ni assemblée taille. Ouertem ni ambe. Metem ne la. En croque au bé. Un chef technicien de TMD a deux quoi mobili jenna kono biabe moto de la vie des personnels de l'ORTM ka juruta ka mobili sa ka sara maradoni ndoni ga mobili ni misa a be jenina o komi MC nga manifestation o assurance là ubu senabi des journalistes des techniciens de l'ORTM a dobe sena dobe moto la vie o Johnny John de ninke. C'était un mot d'ordre en 2025. Ils avaient tous signé, moi j'ai le document. Et j'ai dit ce que j'ai dit, ça engage tout le monde, ils étaient tous là. Voilà. Donc leur présence sur les lieux justifie et leur signature justifie. Et si on doit arrêter tout le monde, on va arrêter Shogel, on va arrêter Moutala, on va arrêter Bitar, on va arrêter Modibo, on va arrêter Cheikh Moir, on va arrêter Omarou Diara, on va arrêter tous ceux qui étaient là, qui étaient là. Bon, quand je me connais Mungera, quand les clients kou kana dale kou bede a signé. Woleli minkera ko kata yoro mine, quand les clients kou bede do. Kone mineli kanga ka le kanga mine. Munda ka be mine, Shogel be mine, Cheikh Mar Sissoko be mine, ko Omarou Diara be mine. Quand je me kote kulu be kanga mine. Omarou Diara joint bi. On était véhicule comme ministère. Shogel est joint bi. Bon, quand les policiers au côté, quoi qu'il kera fangele mai. Monsieur Maître Mariko, président de l'AMDH, il faut comprendre le sentiment des policiers. Oumar Samake minera gondela. Kakata muntara ni kaujim ni Shogel ni Oumarou de ka manifestation encadrée. Est-ce que nous ortem tout ma mine avec Ardonwa, M5 Marsi, manifestation de l'Ike, il y en a d'autres. Fomba, infirmier d'État Fomba, M5 Boliko Jolité avant le 10 juin, M5 Bora le 5 juin, M5 Bora le 19 juin, Nimafli. Mouna Fali qui era le 10, le 11, le 12. Est-ce qu'il y a eu police ou famou? Est-ce qu'il y a eu police ou famou? Ou boire un sentiment mimbe ou là, c'est ce qu'on appelle le sentiment. La justice est un sentiment d'abord, avant d'être un acte matériel. La justice c'est d'abord un sentiment. On a depuis première année de droit. On commence à vous dire qu'est-ce que c'est que la règle du droit. La première leçon. Vous avez dit non, il y a une leçon là. La règle des droits est l'ensemble des règles qui régissent la vie des hommes en harmonie dans une société. Première définition du droit enseignée à la première année, ENA. C'est rien mimbe aouche sigi ke horoya ni badenya ni lafia kono ou des droits. Elle est l'émanation de la sociologie, des règles économiques, des règles sociales, des règles spirituelles, des règles politiques, des règles culturelles. Aouka la dala tombe chokodi, furu beke chokodi, sigiwa beke chokodi, konyo beke chokodi, sukoya beke chokodi, jago beke chokodi, tokoma beke chokodi, lakana beke chokodi, mara beke chokodi dukono, kenema, bedala, au bede sariae. L'ensemble des règles de droit qui régissent la vie des hommes en cité. Moussa Guindo, c'est ça. La question qui se pose, au des sentiments. Nimbebe no munga, nimbebe ko bole, ali irebe molo ka boka ta foko chenra la ko bingali, irebe molo yi horonda. Pour suma go fente kele, ugo ko nunu bemi, ko Umaru bemi, ko Kaujim bemi.
Quand je me fais outil qu'on a, faire ma faut qu'on fait outil son et mundé. Ne me mundou par jour. Oye mundé. Qui dit mieux? Meta Fana. Qui dit mieux? Meta Kaye. Qui dit mieux? Meta Francis. Qui dit mieux? L'imperturbable. Qui dit mieux? Oh. Pendant que quand je me la qui dit mieux? Manabeka da Oumaraka. Vous voyez, essayez de comprendre le sentiment qui anime la police. Au lieu de les accuser. C'est ça la théorie de la rupture du procès. Alors, où il y a des questions posées. Donc, si on arrive, on a beaucoup dans la main, police sacrifiée. Parce qu'on est Sénégalais. On est il faut que la barre là. On a à commencer à dire que tout le monde. Au bar au Canada, il y a un Canada bébé. Sénégal tout là. Le aussi Sénégal bébé on se tombe au monde. Ani famo kuma aka anga se ga ko do ke ko mo fana bi amela ni mu ko o se aso de chola na fa re ma ka ma ti se wo ye fotu ni a je pe na wati te wana na fa fa mu tume e lo ga bi je bulu mu tume wala mu ke ni ga mu ko wole bu bla bara mu ko bora ko na an kala kana ye no go lu jalaki an kala jalaki ko an mu bara ke do di on te sera bara fo gen patita mais na fora ko on est ira folo ka on ke to ini sai on te jenoi ñoro comme ça sara comme ça bon awye ni yorome ko munu ye woleli ke kata faso na fulu tien barakaro tien uluma wele uluma nyininga uluma jalaki ko police munu ulubu ka bara kono hal ni ko jugu kara ulu de folo be wele ko kulu ke to nyini yoroy. Ils ont le sentiment que Fanga doba fait que trop de nini nunga, ko lutte contre la corruption d'amnera, ko impunité d'amnera. Aouya me mettre morikoda. Ko wugati mina kan anyebe nyangati balia kele o damneli la. Ko wugati la ko police buban. Alors nyangati balia kele dans quel sens police ko question de poser. Est-ce que nyangati balia mununta fanga la biuluka nyangati balia ko kiriwa? C'est la question que la police pose à l'opinion. Mais on ne veut voler qu'un que et communiquer Minabora, David Baché, RFI là. Assimi communiquer Mbobi. Comme les bébés qui a fait qu'on doit faire transition parce que Okili Wulila, qu'on Sunjata Wulila. Comme les bébés qui a fait qu'on doit faire transition parce que la lutte contre la corruption, quand espoir qu'on dit qu'on continue, qu'on Sunjata Wulila. Jojo Nyaga, Kojo Maga, Magan Sunjata Wulila, Sunjata Wulila. Quoi c'est mon côté? Quoi Sunjata Wulila? Maintenant, Sunjata Wulila, c'est ne kawa s'inflamer. Question de paix. Pour ce que question de poser. Bon. Koulou de Toro Niniroy. Est-ce que Niniroy a été Niniga? Toro Djombe Kanini. Est-ce que ni Shogal Kouya Dam ne fola rekata tribunal là? Est-ce que ni Juju Kouya Dam ne folo? Ka Kaujim Wole, Ka Umar Wole, Ka M5 Mogo Wole. Après qu'il n'y ait sur Asuma, qui allait parler? Je crois que Nia Mogo et Maliki ni Kasonge soutenu en son temps. Parce que Maliki Adam ne folo pouvoir et Reka Mogo Touladi. Je crois que c'est ce qui explique même l'adhésion de la population au combat de Malik. Awati ni djouk mais Malik ya RPM et Mogo Ere. Malik Adam une majorité red là. Adama Sangare cadre du lendemain. Bagari Tourola grand soutien et artisan de la victoire du deuxième mandat. Mamadou Kamara, ancien directeur de cabinet du président, Malik Adam ne au de la folon. Est-ce que ni Malik Koussera Mogo Mogo ba foko fanga bini doa? Et je crois que le pouvoir gagnerait en commençant d'abord chez soi, après nous tu seras au Robeke. Mais ni Adam ne kenema. Fomba kumana, oh ya assemblée kumana fomba da, comme Malikoura. Alors, c'est ça. Donc, on a beaucoup dans la main à Libye, ou un sentiment fondé amnistie. Et la cohésion sociale, elle a un comment. Dans les amours que pour Tito là, Jérôme Koto là, Sorti Koto là, Sidi Koto là, Deningo Koto là, on est un bêta de droit donc à la Rome, on est une association, on est
amma la boja kusala amma magal kasubun dala amma tala amma magal dala amma magal kasubun dala mamu frère ni ayo mo de aso che o bora fama do da gouvernement kono mo de fo inter colonel wi ni sin ko to ba da fu dala ante sa kuma ere ame che fo ni sin ba da fu dala wen ga ala de du ka tumbu bena di ma ko ka la place a la kasola papier vous c'est pour vous voter. Tu comprends? Élément flabé ningo. Fola ako ko jamana te jo ko meka ke na fora ko bega wuli ko onde ni MMM ko beyi rega ML. La police a le sentiment que le pays est géré par le M5. Les forces du changement. Kaudim, les forces du changement. Bitar, M5, forces du changement. Allez, il fait Bitar, on croit qu'elle doit faire 2018, année traité Zoroboto Doya. Faut Yorob. Déjà, la fois, tu es Bitar Nini. À la équipe de Danzila. Bon, nous, pour ce qu'on quoi, on peut pour le quoi, on peut MM. Mais il va te quoi, on est M. On est M. Il y a beaucoup de pays, il y a M. Il y a la race, il y a M. M. Rasmatch. Monsieur le maître Mariko de l'AMDH, vous voyez, est-ce que vous comprenez le sentiment qui est dans l'opinion? Vous me demandez qu'on oublie. Faut donc vous présenter, nous, mais trop mal là. Ni pour le sou, là, je dois c'est M5. Laissez passer. Marseille Nininto, M5 d'où? Donc, ils ont le sentiment que M5 pense que Ouloudé Fangata, et par conséquent, ils ont droit de vie et de mort sur tout. Pour le pour l'ODB, ils ont le sentiment que je veux que vous compreniez la psychologie de la police. Loi d'amnistie assemblée la table en bébolo. Abora odo assemblée kono loi d'amnistie. Amnistie comme on a coup d'état le 18. Ani bana coup d'état. Ko dobe kojugu ke olubu yere bo saria kono ko dobe to saria kono dobe amnesty ta kan ye kojugu ke me on te kiri mais ko saria be to dobe kiri. Vous voyez le sentiment qu'on donne. Est-ce qu'on veut qu'on fasse Hachim Sadio Kamara Moribo Kone Ouagé Oulou Boraka coup d'état qui est un crime imprescriptible dans la constitution. Il mérite la cour d'assises. Procureur Moulouwele juge d'instruction Mounininga. La Kriaka Bandao Mine, Kamoktarwan Mine, plus de 40 jours. Kassongera Boraka Foko pour leur sécurité, pour registre Bedala. Ne pas fait Kassongera code pénal de Irana. Est-ce qu'il y avait un mandat, un ordre, est-ce qu'il y avait une décision du juge d'instruction de placement en résidence surveillée? À l'absence, Moussa Guindo ko Odo, ko juge Kele Lebese Kamwaka Hake Boshila, Moussa Guindo. Bandaouni Mokhtarwan Kasonge Boraka Foya Ko registre Bedala ni Mwamba fait Katouye. Qu'on est en train de trouver les moyens d'alléger, d'élargir leurs trucs. Police ko ko ni bede be kake. Aye police ou famu. Hachim ko kaya ka jamana kisi. Wage ko kaya ka jamana kisi. Effectivement, la loi d'amnistie a été prévue pour effacer des crimes qui ont été commis à un moment de tension sociale et politique de la vie d'une nation. C'est un instrument juridique. Akera aya clé. Mais au même moment, dobe nominé que la loi est dure, elle doit s'appliquer. Dure à l'ex, c'est de l'ex. Au même moment, dobe ko non, ou t'écrit. Vous avez le sentiment? Aya nini koufam. Angata nyono. Bouna, comme il y a aussi ça, pour avoir un cas de d'aide, pour avoir un niveau là, pour que la société aussi. Est-ce qu'éventuellement, avec plein de mots contre là, éventuellement. Bon, je m'accorde, Sénégal ira dans son temps là, ni Kélédou, il va plein de gars tenir à mon modo. Un plein de gars qui a fait comme un air à ma voulu la follower. Un plein de gars, comme ça, les gars, ça là, au milieu, à minuit.
an fana plainte caman kɛ an fana caman tɔɔrɔla mais o bɛɛ kɔnɔna na an kɔni au nom de la réconciliation a bɛɛ kun ye mun ye a bɛɛ kun ye mun ye bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na o tɛ se ka kɛ nkalon kan o tɛ se ka kɛ nkalon kan ala commissaire taara a ɲɔnɔ o kiiri ma kɛ fɔlɔ aw b'o kalama o ma kɛ wa o tɛ dɔ den ye wa o tɛ dɔ muso ye wa o tɛ dɔ cɛ ye wa o tɛ dɔ balimakɛ ye wa o tuma an b'a. Vous comprenez? Effectivement, nous, commissaire, à Fagarafa ka bureau kono. Ni plateau clé gagne syndicat au reçoit. Nous non dugutugu faranyo kana aidara bara kaka blunya kata delike. Communiquer kera ko enquête be gake. Ate sanglé ni ko bobi. Malion aye nyingali ke. Il faut essayer de comprendre. Non, comme vous fera le 11, le 12, le 13. Attendez que tout est tien d'eau. Mais est-ce que Djamana qu'on a fait un souga ou ça souillère? Pour le sou manganga bo, généralement manganga bo, haramadon lakana qu'on a la chogo shila ka kise chimukola. Seria côté. Oh, Djamana barakela mfanaba ka barala. Jamana don mana dimi chogo chogo ufuna maganga dankari anina akabara kono. Nyono commissaire Takeraya, tout le monde a condamné. Oh, quoi enquête bemi, c'est là ils doutent même de la justice. Alors la mère, il faut essayer de comprendre. Nemse moko ko ante un sara, amuso sara. Chiado alaka hine bamuga tola faut ite sula wuri ako commissaire mi fara sara do dento ewa do cheto ewa do fate oewa amake mali kono wa kiri joli lebeya seria joli lebeya. Alors si au nom de la lutte contre la criminalité, c'est là il faut essayer de le comprendre. Ay jiju nyininga ay question de poser ko nyono commissaire fara a kiribemi à Kiribemi, les juges. À Kiribemi, la justice. Où est l'enquête par rapport à l'assassinat du commissaire de Nyoron? C'est en cela qu'on consolide les sentiments de justice et les citoyens par un comportement impartial, un rythme équitable que Mugobe adhérer à l'esprit de la justice. Mais quand les gens ont le sentiment que la justice fonctionne en fonction du jour et de tête, c'est ce qu'on appelle le sentiment d'injustice, le sentiment d'une justice sélective, le sentiment d'une justice abusive et le sentiment d'une justice politisée et instrumentalisée. C'est ça le sentiment. Ayemouke ama bende, mais ayake kato hakina djonkono, ni mo yoro doite se ka fraude ka ale lao. Quand tu ne t'attaques pas à la cause, tu ne vas jamais le corriger pour l'avenir. Kasobon doro de kama. Itara kumina iko don, wala sani bori kana nyonake. La loi, la répression n'a de sens que ramener le citoyen à agir dans le cadre de l'ordre. Combien blaka staria soso. Kiri debato abo kundon. Ko kun conséquences don. Na boro la ata nyonake blé. Mais ni eboloko nyangati doron nebe abo kono. Allez bolo munaïman namé. Na audience do le 4. Mon grand frère et mon frère chéri, que j'aime beaucoup, dont j'oublierai jamais, il est très bien. Le vice-président par intérim du tribunal de la commune 4, qui m'a condamné à 1 an avec sursis. Comme Bessé Glonendo. Ado, Nyaïse, n'avocat au de Koufaye. Oui, mais la sécurité d'État là, quand Koussigi tient, est-ce que le juge a conscience avec Moundanka en tant que Rasta attaché au druide Lox? Moi, Imiri Kasonge Miyawole depuis Alakanda Maye, depuis Alakadanin Kasonge Masigi, comment avec ta service il a fait? Au nom de l'idéal de justice, Korasbati Niman de mes ministres Koro, Barakelate Abengen. Moi, Kasonge dossier la Bekadia. Une semaine minera. Au Langoni Kasonge de Nebetasso. Imagine-toi, monsieur le juge. Moi, je suis ko service ni fait. On peut pas qu'il n'a no écrit clair une façon jolie. Depuis Alakanda Mai, depuis Alakanda ma service ni fait.
mais avec Baramina Nanyana Nafa Bambe. Oh, qui mine qui black kasola 4 mois. Kola Sanakane Tekaï. Kobubu Tekaï. Que toutes les personnes mises en cause ne sont pas encore à la disposition de la justice. Au même moment, Surasu Begata doit unir la Sanakane Bara. Agaziara là. Boubou Begata Seli, Misroula. Je dis, monsieur le juge, est-ce que vous comprenez mes sentiments, Minkono? Tiens, Doni Dimimbila Nikiba Bo, comme le substitut l'a dit, Dimi Waredou. L'institution justice et le sentiment de justice. Si tu ne comprends pas ça, Nima Nini Koudon, avec Géléa. Pour soulever Kouro de Faux, qu'on y en a Kiribemi. Nous avons un commissaire Fagara M5 Tanye. Nous avons un commissaire Fagara le 10 juillet. Au 10 juillet Kiri, au Willa nous avons Kiri Tanye. Il se pose la question. Or là, il faut que la police est faible. Kaka Fegenrom Kabe Kariendi. J'ai essayé de les comprendre à travers ces éléments. Essayez de les comprendre. Ni Kozi Doye, Mouyou Labo, Kozi Flana, ou comme ça, les conditions d'arrestation, les procédures d'arrestation, interpellation, on a beaucoup dans la main. Aujourd'hui, nous sommes là, nous sommes très contents de nos militants. Nous avons posé un acte dans la légalité. Et l'ensemble des Sénégal dans la synergie, nous avons fait une réunion, un briefing avant d'aller au MCA. Et nous avons demandé à nos autorités la libération de notre commissaire Oumarou Samaki. Parce que pour arrêter un fonctionnaire de police, il y a des procédures à entamer. La mise à la disposition n'a pas été respectée par les autorités judiciaires. Nous sommes auxiliaires de la justice. Nous ne sommes pas contre la justice et nous sommes tous avec la justice. Les syndicats, les syndicats autonomes, les autres syndicats au niveau de la magistrature, nous sommes en partenariat. Ako ulu ni sariya be barake ulu ye sariya a dɛmɛbaga baarakɛlaw ye ulu bɛ sariya kɔ wa u bɛ sariya barika ko polisi n'i b'a minɛ ko sariya de b'a la tɛmɛsira de bɛ yen n'o ye ka laɲini k'a ka ɲɛmɔgɔw fɛ k'i b'a fɛ ka lamɛn ko dɔ la ko de ma ɲɛnɛbɔ o de sira ma bato Umaru ka minɛni na ɔ an k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ lamɛn Bacili ale ye mun fɔ finitugu ka minɛli la ni surasi ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ nin dossier in na ale bɛ kiri cogo di ale bɛ wele cogo di fanga fɛ kiri fɛ ni surasi ɲɛmɔgɔ dɔ sen bɛ nin ko la a bɛ wele kɛ tɛmɛsira b'a la oui surasi ɲɛmɔgɔya tɛ jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma k'i tɛ wele kiri la dɛ surasi ɲɛmɔgɔw fɛn kelennin de b'a la dɔrɔn ko k'o kɔlɔsi i k'u bɛ jamana lakanali baara de la donc ni jamana bɛ kɛlɛ la wagati minnu na k'aw kana tu k'u minɛ ka t'u datugu peut-être i b'a sɔrɔ o kɛlɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ dɔ b'u la o jɔyɔrɔ ka bon o nafa ka bɔ jamana ma n'olu datuguli ye sariya y'o fɔ a m'a fɔ ten dɛ a ko donc n'a b'u minɛ bonya kɔnɔ a ye ci bila u ka baara yɔrɔw la u k'a fɔ aw ye ko n'a minɛna a tɛ tiɲɛni kɛ olu ka baara la u ka yamaruya di aw k'a lamɛn a n'aw k'aw b'a minɛ olu k'a yamaruya o dɔrɔn de b'a kɔnɔ. O bɛ ci ministre de ma ou bien quoi? O bɛ ci u ka ministre de ma. Ministre de la défense ma. O bɛ ci u ka ministre ma. U ka ministre in fana n'a ka d'a ye a bɛ état major mɔgɔw ɲininka nin dun an bɛ se ka a d'u ma ou bien aw bɛ baara mun na n'a taara a bɛ fiɲɛ bɛ aw ka baara la. C'est tout. N'olu côté a ko bɛ se ka bila waati wɛrɛ la. N'u côté u b'a yira k'a fɔ bon vraiment défense yɛrɛ kama an mago bɛ nin na bi an tɛ se k'a di. O kɔrɔ tɛ u m'a fɔ k'a tɛ nɔ minɛ dɛ. Ayi o m'o fɔ. Ko de a nafa min bɛ jamana lakanali la bi o ka bon cogo min na n'aw y'a wele a bɛ fiɲɛ don jamana lakanali la donc jamana lakanali o de fana bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Ni kiiritigɛla. Exactement. Ni tun ye n ka cɛkɔrɔba maître Mohamed Ali Bacili o ye a don ma se question posé a kun sɔrɔsiw de la Umaru tɛ sɔrɔsi ye Umaru ye commissaire de ye n'i ye code pénal ta. J'ai pris souvenance du nombre exact de la disposition du chiffre. En tout cas, c'est article 30 ou 34. Moi, je suis OPJ ou code procédure pénale. Les commissaires en fonction d'enquête
olu ye OPJ ye commissaire minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli baara la commissariat hukumu kɔnɔ olu ye officier de police judiciaire ye ani inspecteur minnu ye si damadɔw kɛ baara la ancienneté ani classe dɔw nka Umar n'i y'a lajɛ contrairement Buguna ye mun fɔ n'o sɔrɔ Umar tun ye commissaire min bɛ Umar yɛrɛ b'a fɔ commissariat kɔnɔ n'a bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ n'a bɛ section judiciaire la au yɔrɔ la de par la fonction d'enquête Umar bɛ bénéficier statut d'officier de police judiciaire là commissaire officier de police judiciaire parce que a b'o sɛgɛsɛgɛli la nka commissaire min n'i tɛ wagati min na sɛgɛsɛgɛli wagati baara la tu es commissaire mais pas en fonction d'enquête par conséquent le statut d'OPJ était appliqué i kan mais n'o sɔrɔ Umar tun bɛ commissariat kɔnɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛli fana baarakɛyɔrɔ de la ye alors suivant l'article combien de code de procédure pénale n'i b'ale nominer comme maire alors Cour suprême ou Cour d'appel, procureur général de la juridiction de choisi, il va être jugé, il n'a pas le privilège de juridiction. Donc, nous, Umar Toumé au Barad là, juge Halika la main, Walma Kanyininga, alors à Toumé c'est, Kala Nyininke, procureur général fait, au bec Kiri do Sougandi, au Kiri juge d'instruction au procureur de Beseka, Umar Blame, Walma Kan nominé. Ngania Labembi, Umar est commissaire, Umar, ate sɛgɛsɛgɛli baara la bi a bɛ baara jɔn de la Buguna yɛrɛ bɛ na o yɔrɔ expliquer ni yɔrɔ lajɛ le procureur et le juge d'instruction de la commune 3 selon mon entendement du code pénal où tun kan ka Umar lamɛn parce que Umar est un commissaire en fonction militaire et non en fonction d'enquête. Dans ce cas, ils n'ont pas besoin de passer par la hiérarchie pour solliciter une mise à disposition. Très clair. Au code pénal. Oh, Umar tun bɛ mission jɔn na an ka Buguna yɛrɛ lamɛn. Bon, ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ mais n bɛ fɛ ka précision dɔ fana di k'a fɔ ko min yɛrɛ welela n'o ye Umar ye. Umar welela k'a to fɛn de la k'a to mission na. A welela parce que tuma bɛɛ i b'a dɔn forçati kelen dɔ ka foro ye de faya. I b'a dɔn an bɛ Mali bɛ danger ba Bamako yɛrɛ vraiment a infiltré don nin wagati nin na n tɛna n da don nin yɔrɔ la. Umar ni a tun bɛ mission na nɔnɔ ni faya ni ɲɔgɔn cɛ. A welela tuma min na. Ani kalama de nana ka taa juge n'o ye Masina ye n hakili o ye juge d'instruction in tɔgɔ ye a welela ka na o ka wele lamɛn o yɔrɔnin bɛɛ la a ka turupu yɛrɛ tun tɛ a kalama min kɛra fo a tatɔ la mandat de dépôt dalen a kan wagati min na a ka sɔrɔ ka message ci k'a fɔ ko ale tatɔ la filɛ prison na bon a dun tun bɛ faso baara de fana la n bɛ fɛ ka yen yɔrɔnin fana fɔ walasa maaw ka a faamu k'o kɛlen kuma de tɛmɛna maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana n'an ye nin kɔnɔna la mais an bɛ se ka min fɔ nin bɛɛ la ne bolo an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ an mago bɛ bɛn na. Donc Umar Samake a tun bɛ faya de kɔnɔ mission na parce que forçati bɛ baara la ye olu dun ka baara ye ka taa terroriste de kɛlɛ o tɛ sɛgɛsɛgɛli juge ka hukumu kɔnɔna la. Dans ce cas, Omar était commissaire, mais en mission de défense du territoire et non d'enquête, de service d'enquête. Donc le statut d'OPJ est fonction du service et non du grade. Il a le grade de commissaire, mais officier de police judiciaire est relatif au service d'enquête. Omar Kumbo Yorod là. Maintenant, mon père Bachili est moufo. Umar kan nali, aw ye mu me atumo barar lay, anga bugu na lame, anali se ka wolo mun kololola, anga lame. Donc la question bien, on est à 1120 maintenant, intervenant. Vraiment, donc la question posée, avec à insister à Kakosobe. À côté là, n'a soro, citoyen normal. Ni a banasi dans la police, il faut que Jabi la ou bien les policiers à mener. Il était d'enquête pour nous, citoyen normal, pas à tout, pour police au Bénin, on a beaucoup de Moussa, tu as une question posée au nom des clés, au Jabi. Il y a un contexte dans le colon, dans le contexte mondial. Le cadre de 2012 a été fait, voilà mon cas, une jurisprudence au pays. À un avocat, il y a un point de moi.
n'ale dɔwɛrɛ n'a ka juru b'o la n'o bana ka kɛ yɔrɔ a ko o b'ale tɔɔrɔ tɛ anw bɛna mun kɛ anw bɛ mun kɛ o bɛɛ y'o kelen ye anw ma sariya sɔsɔ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a kɛ i n'a fɔ cogoya fasugu min an y'a fɔ anw m'a labɔ mɛ ni ko kɔni kɛr'i la tiɲɛ don nkalon tɛ sa ni na ni na dutigi minɛ jaralaka ni na jaralakaw dutigi minɛ a bɛ dugu la o ne bɛ ka ɲɛdɔn jaralakaw tɛ tiɲɛ o tuma na an kana ko da ɲɔgɔn ma o bɛna nin ko la ɲɔgɔn ye ka ko to tan je pense que faamaw y'a faamuya politique ko de bɛ ko in kɔrɔ kuma ye o de ye ko in nafa ye e y'a fɔ sisan ko o tun bɛ mission dɔ la ne tun y'a fɔ a tun tɛ faamu mais n'u tun bɛ la rentrée dun parce que n'u ye toujours démoralisé mɔgɔ fasugu dɔ ka don Bamakɔ yan dɔrɔn c'est fini. Buna. O de ma ɲi bɛɛ a to n k'o yɔrɔnin fɔ. D'accord, ok. Kuma dɔw bɛ yen a fɔ man d'aw da kɔnɔ n'i ye jateminɛ faya kɔnɔ ni fɛnw force bɛ yɔrɔ mun na n'olu bɛɛ tun ye Bamakɔ yɛrɛ gagné don yɔrɔ tun ma ɲi o kuma na an b'a fɔ an bɛ syndicat fo syndicat de négociation tactique min kɛ a bɛ faamuya faamaw y'a faamuya a k'o intercepté an kana fɔ ko an bɛ bɔ o kɔ ou k'a fɔ ko faamaw sira tɛ. Vous comprenez en partie? Tiɲɛ don Umaru commissaire don. Tiɲɛ don Umaru a tun tɛ enquête baara la a bɛ minɛ wagati min na a bɛ lakana jamana o lakana kɛlɛ baara de la. O hukumu kɔnɔna la statut d'officier de police judiciaire se ka d'a kan n'o b'a to il va bénéficier d'un privilège de juridiction qui nécessite la saisine du procureur général. Le procureur de la commune 3 et le juge d'instruction ou les procédures mais engagées, Saria là, ils n'avaient pas besoin de passer par la hiérarchie. N'est qu'à famille là. M'a toujours m'a rappelé, d'après Moussa Guindo, moi je suis un vaurien. Je suis un vaurien. Mais quand ta première année, il faut 4e année et là, toujours passer avec au moins 12 de moyenne. Mon professeur Amadou Tchaoulé, Diara Até, peut en témoigner. Kata Dakar, ka bon master 2 là, avec 12 ou 50 de moyenne majeure de ma promotion, l'université Cheikh Anta Diop, droit processuel. Mais on est vaurien. Ouais, je suis très mal éduqué d'après Moussa Guindo. C'est ça. Rasa malamu, ncheni mbare ke join. Ameni minea, ameni donda, ameni mbota. Le procureur de la commune 3 et le juge d'instruction n'est qu'à jeter là, où il y a Saria Batou. Procédure mi engagera. Nga où il y a enquête, il y a beaucoup de la mais, Oumar be unité mi nye kono, ou le terroristes de kele faya kono. Oumar wolela, abola kana tato kasola de, ayaka troupu la informé. Kabese kamunde, jigi ke, aka élément na. On élément jigi tigera, kele kero la. Il faut lire ce qu'on appelle l'art de la guerre de Tao Xing. C'est le livre fondateur de toutes les stratégies militaires du monde. L'art de la guerre. C'est le livre fondateur de toutes les stratégies de la guerre moderne, toutes les armées modernes du monde. Le chapitre qui traite du moral du commandant sur la troupe. Le rôle et la place du commandant dans le moral de la troupe. Kelekerola. L'auteur c'est Tao Xing, c'est le livre de référence, traduit dans plus de 90 langues. Et à Bora c'est plus à Kachang Sankemei, l'art de la guerre. Même Maître Guindo Fo, il est à Paris, c'est lui qui m'a parlé de ce livre-là, et c'est lui qui m'a payé ce livre-là à Paris, il m'a dit il faut que tu le lis. L'art de la guerre, c'est le livre étudié dans toutes les écoles de guerre du monde entier. Le livre lu par tous les généraux, par tous les officiers, et tu passes pas par une école de guerre sans lire l'art de la guerre, qui est le fondement de l'armée et de la stratégie moderne du monde. Professeur agrégé Moussa Guindo, c'est le vaurien qui te conseille. Voilà. Alors, ayen defo. Moune ou torodoni. Et là, il fait appel au souci de la sécurité du pays à travers la morale de la troupe sous commandement du commandant, du commissaire Sangari. A Kofemi Fona Toro, commissaire Nalé, Ayalame, les questions posées.
Awon kunnafoni minnu b'an bolo mɔgɔ bɛ baara kɛ n'i ka kunnafoni de ye kunnafoni minnu b'an bolo waleya mun kɛra depuis aw bɛɛ bɛ mun kalama o waleya de y'a to ko y'an ka bamanan wele kubida la ka yirali fila dɔrɔn de kɛra la i b'a kalama wa e de ye mɔgɔw labɔ wa n t'a kalama n ma mɔgɔw labɔ ne kɔni a ko commandant wele k'u ye ɲininkali fila de k'a la k'i b'a kalama wa e de ye mɔgɔw labɔ wa commandant ko n t'a kalama n ma mɔgɔ labɔ ɔ k'an b'i bila kaso la yann'a mɔgɔw ka ci ma ko ɲininkali fila i b'a kalama wa e de ye mɔgɔw labɔ ayi n t'a kalama n ma mɔgɔ labɔ ɔ i bɛ taa kaso la i dit ko question fila de y'u tɔɔrɔ les magistrats au don mon frère mon père mon ami et celui qui m'a mis en prison ka bɔ ka n tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɛɛ ye maître Puruti Konate a bɛ mun kɛ aw kana kɛ dɛ nka a bɛ mun fɔ a y'o lamɛn dɛ a ko Africa Blue ka ko quand un juge décerne un mandat ka mɔgɔ bila ka taa kaso la sans se soucier des conditions dans lesquelles il est. Quel est le but de la prison? C'est la socialisation, la resocialisation. Ko question fila de poser au commissaire kun. Iba kalama wa, ele mɔgɔ labɔ wa, ayinta kalama ma mɔgɔ labɔ, ɔ ta kaso la fɔlɔ. Les juges doivent réfléchir. Ninkara Auna. Mon frère, jeune frère Djara. Mounekera. Aye Moussa Guino Lame, Chérif la télé sans fait. Mercredi Nata, spécial justice. Moussa Guino et Moufo Manakola, Aya Lame. Bon, il y a un juge à Forakoni, Sarah Mbe, juge sur la Boloka. On est pas à Baraga de Gola, dans Foucault, avec professeur, voilà, secrétaire de Gola. Beaucoup de Kerata, mais il y a des Akinata dit, sur le Sarah côté Ananda Douala. Il y a des Sarah Bouano Consonneroui. Flaner Mika, Nere Ningala à chaud, Radio Verla, ou Amanga Touré, Amanga Ke. Amanga fo parce que la démocratie là, le droit de l'homme là. Ça y est, comme on me dit qu'on me casse là pour juger, ou à juger une député qui est là-bas. Bon, en baraquement, nous ne pouvons pas parler de ça. Parce que nous avons le Sénégal dans la main, à beaucoup où nous avons chef nous y a droit ni les flats. Et nous voilà une autre là, couche n'a qu'à mener la casse là. Malheureusement, il faut malheureusement oui. Juge d'instruction, première comparution, c'est à 90% de champs d'aller en prison. Parce que ça avait contrôle d'identité. Et John, il nomme les médias, il sait qu'à sur le Barakawa, à sur le Bibliothèque à Kassola, ou la Bilabo qui est dans le fond. Bon, on va boire à Kassola. Ben Moussa Guino Mangamede, magistrat, Nteri donne, Nteri ere. Agnel lycée que Bouyagila, ka Enake. Nteri ere. Nga teria matwa bora ka sebeninge ka fo konte fendo malamu. Wako wakati sera ko ka den la mo balu la clé jamana ngono ya amam wole ka fonye ka so atara bonye ka so la atale fode laje akwa yentrike wole kana kumana ay mu fo jara ka do amu fo sebenina nga borade korasbati binara mu na mulo baliabu dogo ya madu wakati sera jamana ngono anga mamol balu la clé nga teria sirafa amata su kata fonye antrike yeni fo amabe antrike akmeta antrike ya fomuna na amata nyinga atara fen wore de fonye nga bora ka publication ke djembe présenter Razbaj comme un enfant mal éduqué na tara rora reba fo ka terike nye wa teri nyede nga ayeni mu fo ampetra enala sankele ka classe sankele 98-2002. A koni i wolela kata juge d'instruction yoro ko depuis chien folo. Ko kemesara ko bi kononton gardien de bay kata kasola ko 90% de chance dès la première comparution que tu ailles en prison. Ne code pénal fouillé ka bama articulé. Comme ko dès la première comparution ko le mandat est systématique à 90%. Moussa Guino, quel est le fondement juridique, moral et politique de ce décernement systématique à 90%, je vais comprendre. Droit la n'est pas fait cadeau.
Mandat Kouraïdi. Yamaria. Mandat Sabadibi. Donc convocation ou le mandat d'Otakaye. Mandat d'amener. Ka Yamaria dit. Fangatigu ma ukati nyini. Nous y a kanu kodo ila uki mina kanani e kani jojiji nyekoro. Mandat d'amener. Le pouvoir et l'ordre de me conduire la personne par devant l'autorité qui est décernée. Il faut de ma mandat d'amener l'ordre de m'amener quelqu'un. Mandat d'arrêt. Quand Yamaria dit, aux forêts, douaniers, gendarmes, gardi, école karamugo, jamana mugo ni jamana fanga kalfoila. Nawe karsa fa awya mine kanana e mamingo ko ka mine. Mandat de dépôt. L'ordre de conduire la personne et de le placer, de le déposer auprès du service indiqué sur l'ordre. L'ordre donné au responsable d'une prison de recevoir et de garder une personne en entendant que le juge ait besoin de lui. Quand Yamaria dit Aouba, Aouka karsa moufle, Aouka mineka bla, Aou daga kouraye yani maroka se ama. O de mandat, ordre de déposer. Dépôt y est déposé. Il faut boisson dépôt. Avec dépôt, mais on dira dépôt là. Prison est dépôt. Au mandat, ça va débuter. Donc, convocation que mandat. Au mandat de dépôt, mais d'atouko dit, on y a mon calendrier, ne vaut rien. Nga mamé comme ça, giro de la gana premier, on moment. A fura ko juge d'instruction, mais mougo black attaque kaso la folo. Y'en a mougo ka sima, no ya soro. Atigi, komimbaka, na jorala, anyangatif se ka kek bere girimamba miye. Nigo kaka siginga na abado kale yake, na jorala abe ni sanhake kasoke, abe bouli yano donche. Lorsqu'il y a risque de non-représentativité, que le prévenu fuit. Ou va sur Jiji, dalou gelomba bolo daloumi, ba ila la ko tien nobala. Daloumi yere soli ka gele. Sekali kono. Nous tara kiri la bado ka be gagné, chebe condamné. Na otigi toé, otigi ra bado comme une joran nantise ka yele mablé, ni a blabse ka bouli. Cet élément de non-représentativité découle de l'enquête et des preuves en la possession du juge. Oye kumfoloy. Kumflona min foranye droit là depuis 2016 n'tega livre kala. Chérif ka odon kumadla livre kalan kay ni ko kerade mes recherches là-bas mes livres là-bas mes chapitres ñini mes jurisprudence ñini ka ara ñini ko traité je passe. Kumflona min foranye ko mami ni bisigi keleme kay ni ka nomine lendu. Dalou do be kenema no sorola be tie doni noya nga natura kenema abse ko la tunu misil labse fo koro kera nautra ni rola be muru soroy wari dira nautra ni rola be wari dili trasi soro ni atigi black kenema abse kata muru la bo abse kata bo ka rola si a risque ka prévu do la tunu no lo maye tie te don iba tigi mne ka blay pour que c'est qu'est-ce que kelaw ou kata da lusro kenema kun sabana no so atigi joro mimbala na fulo mimbaku fanga mimbala joro kama na tura kenema fseka sere do warduma uku da elema walma ka warduma uka boli walma ka do baga ko ni info men kila lorsqu'il y a risque de faire taire les témoins, de soudoyer les témoins, de subordonner les témoins, de chantage, de pression sur les témoins. Ou le troisième risque. Premier risque, de fuite. Deuxième risque, d'effacement des preuves. Troisième risque, de pression sur les témoins. Voici les trois conditions qui encadrent le mandat de dépôt. Moussa Guino de Foragné école là. Aouye, commissaire Oumar Samake Ladje. Atume faya konanaga mogo, convocation dirama anana. Aouye Kota. Le 11, le 12 juillet 2020, à Sankelente Ninaya. Est-ce que notre Oumar Touna maintenant depuis Sankele, enquête verra que Kasungablo depuis Sankele, nous Oumar Toumba do Kalea Ke,
Kirila Tseka Angalontigia, si Kaso de Bagné, il n'avait pas un an pour fuir. Sangelenta Brokabouli, Abado Kone de Mogo Labo, Abado Nede Ninke, Nteseka Angalontigia, Saria Dungo Nyemunke, Na Jorana, men si Kaso de Ke, Onteka Wole Folo, mais Sarata Kalola, passeport Bemolo. Est-ce qu'il n'avait pas un an pour fuir? Au lieu de fuir, il est en mission. Et à Wolele, comme Rochon dit là, ma fayala, il y a qui kunda, Zéguani Poroka, il kunda Mago de Ka. Mohamatan no fait arrêt nana yere. Ça, c'est un indice de bonne foi. Risque follow au bina. Flana, qu'on est témoin de la Kenema, c'est dalou dans la Tounou. Ça fait un an, commissaire Oumar Samagebe Kenema, liberté, avec Barala. Est-ce que nous prévoyons que ça m'a sorti? Je vais te prévoir ton sorébléa. Est-ce que nous Oumar Samagebe Ganiaï, qu'a prévu la Tounou? Est-ce que un an après, en liberté, il t'a prévu sur un an Gania Oyewa? Voici les deux conditions. Et troisième condition, qu'a serré d'eau, Ambi Minewalasa, il est témoin d'eau qu'on a gagné. Ça fait un an il est en liberté. Un an il a la possibilité. Fait c'est témoigner contre lui. Qu'a ça bema, ni warbe mouna boli, mounda ele mabe wardoma, ni bagabaga mouna bolabo bagabaga. Il a eu un an pour effacer les preuves. Un an pour fuir. Un an pour faire taire les témoins. Moi je me dis les conditions du mandat de dépôt, selon mon niveau de piètre juriste, et suivant la doctrine qui s'appelle Moussa Guindokologie, 90% comme mandat est décerné. Ce cas-là, aïe Bougouna Lame, quoi question fla de poser là, à quoi Bougouna Nina ka fo mourouye? Quoi Bougouna Nina ka fo mourouye? Quoi première comparution, il y a 90% de chances. Moi j'aimerais que Moussa Guindo me dise quelle disposition du code pénal dit que dès la première comparution, il y a 90% de chances d'aller en prison. M'a fait Moussa Guinako d'expliquer. Alors, c'est la question que je pose.